Jeliba TV News jabarani filɛbaw an ka foli ani tanu ni an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ɲankuma aw bisimila aw ka jabarani kan min ye aw ka kunnafoni gafew ye olu lakali waati sele filɛ ni an fɛ yan nɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka wale ɲuman dɔn bi ye araba ye min bɛ tali kɛ mars kalo ale tile 9 san 2022 o la an bɛ ba fɛ k'aw bɛɛ wale ɲuman dɔn min ye kunnafoni gafew ye libanaw ni laada de an fɛ yan nɔ don o don dɔgɔkun kɔnɔna la ka tan dɛnɛ fo ka se jumadenw ma an bɛ nin kɛnɛ in kan libanaw gafe minnu mana sɛbɛn ka lakali aw ye bamanankan na o de an sigikun yɛrɛ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na o tuma an bɛ an lamɛnbaaw fo arajo joliba fana ka Bamako yan nɔ ani segukaw fɛ yen nɔ min ye bɔlɔlɔw sanfɛ minnu b'an lafilɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn libanaw kunnafoni gafew b'an bolo kɔrɔ an bɛna an da don minnu na sisan bakurunba damadɔ an bɛ sɔrɔ k'an nɛ don a tɔ la ka walawala Nouvelle Horizon bɛ yan nɔ libanaw ale kumana a ka daɲɛ fɔlɔ yɛrɛ la a y'a jira k'a fɔ ko bamaciya wale min kɛra mondorokaw fɛ yen nɔ mars kalo tile 4 tɛmɛnen na ko Yad Agali ka jɛkuluba n'o ye GSIM ye GSIM ale y'a jira k'a fɔ ko ale nɔ don an bɛna an da don o fana na sisan o mana bɔ yen nɔ o waleya kelen ninnu na libanaw a jirala k'a fɔ ko maa caman de fure yera kɛrɛnkɛrɛnnenya la jabalikaw fɛ yen nɔ a bɛ se maa 35 ko olu fure yela olu jeninen libanaw fo ka u sisi ko ngalon min n'a fɔra ko taara ka da armée la libanaw a jirala k'a fɔ MINUSMA kɔni bɛ a ko kɛnɛ kan ye ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ a ko siratigɛ ninnu na an bɛna an da don o la sisan o mana bɔ yen min ye Soir de Bamako ye ale kumana libanaw Soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko Mauritanie jamana ɲɛmɔgɔw a na kɛ olu bɛ ka jalaki bɛ Mali armée ka bi k'a fɔ ko ayiwa ko Mauritanie ka den dɔw bɛ yen minnu ni olu fara Mali dugukolo sanfɛ ko ɲɛ ma se ka dɔn olu facogo la min ye Mauritanie jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u ye Mali ka lasigiden min bɛ Mauritanie jamana kɔnɔ u y'a wele ka a ɲininka a ko taabolo ninnu na an bɛna an da don o la Soir de Bamako kɔnɔ le Pélican kumana libanaw Pélican y'a jira k'a fɔ min ye logement sociaux ko kuma min n'a kuma cayara kɔsa in na a jirala k'a fɔ ko jɛkulu kura sigira n'o ye commission d'attribution kura ye libanaw commission in sigi o sigi ko nka a ko maaw hakili la a bɛna kɛ ko jɛlen ye cogo min na fo taabolo kuraw de ka don a ko la taabolo ninnu ye mun ye Pélican de y'a fɔ an bɛna an da don o la k'o ɲɛfɔ aw ye kunungo kɛra musow tɔgɔla don ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la n'o ye 8 mars ye l'essor kumana ka bi kosɛbɛ l'essor y'a jira k'a fɔ musow ka don kɛrɛnkɛrɛnnen n'o y'u ka hakɛw ye olu bɛ lafasa don min na libanaw o ɲɛnamayara Mali yɛrɛ fana kɔnɔna la yan nɔ min ye bɔlɔnba min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya la boulevard de l'indépendance a ɲɛnajɛw kɛra ye a ɲɛmɔgɔya yɛrɛ tun bɛ premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale bolo a sen fɛ min ye premier ministre ye libanaw a ko jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛba de bɛ musow yɔrɔ Mali jɔliko la an bɛna an da don o la l'essor kɔnɔ info matin kumana libanaw ni waati in na minnu bɛ yen ni olu wulilen don k'u jɔ ko colonel Assimi Goïta ko ale ka i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ libanaw ko ninnu kɔni ta ye tɔgɔ ɲini ani yɛrɛkun sɔrɔ de ye info matin de y'o fɔ dɛ libanaw an bɛna an da don o la sisan an b'a kuncɛ ni min ye o ye l'indépendant ye l'indépendant kumana libanaw a y'a jira k'a fɔ ko sanubɔ yɔrɔ min filɛ nin n'an k'a ma ko Siyama sanubɔ yɔrɔ a jirala k'a fɔ ko dɔ farala a sanubɔ waatiw hakɛw kan ko ka ta san 2023 fo ka taa bila san 2026 la ko yamaruya dira u ka tɛmɛ ni sanubɔ ye an bɛna an da don o la l'indépendant kɔnɔna la libanaw an b'a daminɛ ni min ye o ye Nouvelle Horizon ye a kumana Nouvelle Horizon ka bi sɛbɛnniw la a y'a jira k'a fɔ min ye wale jugu min kɛra bamaciya wale de ko don mondorokaw fɛ yen mars kalo tile 4 tɛmɛnen na ko bamaci wale tigilamaw n'o ye Yad Agali ka jɛkuluba ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'o ye GSIM ye bakurunba la libanaw olu y'a jira k'a fɔ wale min kɛra k'olu nɔ don u tilala ka ja dɔw n'o ye vidéo dɔ ye vidéo min yɛrɛ kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ ko u ye minan hakɛ min minɛ Mali armée la u b'o k'o jira ja in kɔnɔna la marifa caman de saradalen don ani mobili caman de jɔjɔlen don o da fɛ libanaw minnu ni o b'a jira k'a fɔ GSIM ma u ka ɲɛfɔliw la ni ja in kɔnɔna la ko u ye nin bɛɛ lajɛlen de minɛ Mali armée la walasa Nouvelle Horizon ka fɔ la ni ɲɔgɔnna wale min n'a kɛra nin ye n'a a ye jamanaden bɛɛ lajɛlen bila misigi kɔnɔna la libanaw a jirala k'a fɔ Yad Agali ka maa kofɔlen ninnu yɔrɔ Katiba de Masina
ale de ye waleya in kɛ yɔrɔ o fana bɛ groupe de soutien aux musulmans o kɔnɔna la n'o ye GESI min ye ko u dogoto min bɛ yen n'o bɛ Tombouctou ani Douentza ni ɲɔgɔn cɛ a na kɛ u ye waleya in jira o yɔrɔ kofɔlen de la ko mars kalo tile 4 na ani maaw hakili b'a la Mondoro ale kan a jala k'a fɔ walijugu tigilama u taara bɛn nin yɔrɔ kofɔlen kan u yɛrɛ ka ɲɛfɔli la ko min ye Kalashnikov AK-47 o 69 u y'o minɛ min bɛ tali kɛ PKM o 18 u taara n'o fana ye mitrailleuse Kalashnikov o 11 u taara ni o ye fo ka taa se 12,7 o 8 ani pick-up 8 limanaw ku u y'o de minɛ ka taa ni o ye u ka ɲɛfɔli la nin ja in kɔnɔna la Nouvelle Horizon ka fɔ la limanaw ni min mun ko fɔ o ye k'a fɔ walejugu min n'a kɛra nin ye ni Bamaci wale tigilamaw bɛ k'a fɔ k'olu nɔ don ko nin kɔni ye kumaw ye kuma minnu bɛ yen limanaw n'a ni tiɲɛ de ka jan a bɛ se ka kɛ kumaw ye kuma minnu na u ka ɲɛfɔli la u bɛ se ka Mali armée ka don u n'u hakili cɛ walima ka don jamanadenw n'u hakili cɛ yɔrɔ an bɛ waati min na ko sisan kɛlɛ bɛ senna Mali armée bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ se b'u bolo u bɛ ka se sɔrɔ min ye Amadu Kufa ka mɔgɔw ani Yadi Agali ka Bamaci jɛkulu maaw kan n'a fɔra ko wale min kɛra Mondorokaw fɛ yen k'u tilala ka bɔ ka nin ja in di limanaw nin kɔni ye ka dalayini walew de don ka ɲɛsin Mali armée ma ani Mali jamanadenw ka se ka don u n'u hakili cɛ sabu kɛlɛ fana ye fɛɛrɛ de kɛlɛ la limanaw ka kunnafoni kolon di k'a fɔ n ye nin kɛ k'a sɔrɔ i m'a kɛ o ɲɔgɔnna waleya de kɛlen filɛ nin ma kofɔlen ninnu fɛ nin ye limanaw a jalala k'a fɔ min kɛra a kɛra sababu y'an ka finitigi maa 27 olu ni tora a la Ala ka hinɛw la maa 37 olu fana joginna ko nka terroriste ninnu n'o ye Bamaci wale tigilama ninnu ye maa 70 ɲɔgɔnna olu fara Mali armée fɛ limanaw ni ɲɔgɔnna waleya min n'a kɛra nin ye a jalala k'a fɔ ko waleyaw de don minnu bɛ yen ni Bamaci wale tigilamaw bɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen de lajɛ ka sɔrɔ ka bɔ ka kunnafoni kolonw di k'a fɔ ayiwa an ye nin minɛ Mali armée na an ye nin minɛ ninnu minɛ an ye nin minɛ ko k'a sɔrɔ don tiɲɛ tɛ a la limanaw an b'o kɔni dabolo kan ka jateminɛlikɛla caman jira k'a fɔ u ye maa dɔw bɛ yen u y'olu bɔ ka ɲɛfɔliw kɛ i n'a fɔ Umaru Angoyiba tɔgɔ dɔ k'ale kumana dɔgɔnɔkan na o b'a jira k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka jira jamanadenw de la k'a fɔ ayiwa ko jamanaden dɔw bɛ yen minnu kɔni farala olu kan ani ko kumakan ninnu caman dilen don filakan ani dɔgɔnɔkan ani kan wɛrɛw la minnu b'a jira k'a fɔ ko sigidalamaw ko u faralen don olu kan limanaw k'a sɔrɔ dun kumaw de don kuma minnu bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye ka Mali armée ka don u n'u hakili cɛ nka u man ka armée u man ka dɛsɛ u man ka ɲinɛ ka baara kɔ limanaw an b'o waati la min ye Jabali mara ye jalaki binnen don armée kan k'a fɔ ko walejugu dɔ kɛra Jabali fanfɛlaw la ko maa 35 olu jenina limanaw o kuma taara ka taa o nɔrɔ armée la k'a sɔrɔ dun n'i ye jateminɛ kɛ a ko in bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ jɛkulu min bɛ yen n'o ye GCM ye olu de bɛ Jabali mara in ni Ɲɔnɔ mara in na olu bɛ ka sigidalamaw tɔɔrɔ kosɛbɛ maa o maa bɛ k'e ma sɔn ka don u fɛ jɛ la walima k'a fɔ i ma bɛnkan sɛma u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ taa bɛn e kan ko mun b'a jira k'a fɔ min kɛra Jabali ni ɲɔgɔnna walejugu tigilama ninnu olu de ka baara tɛ a kɛra sababu yɛrɛ ye yɔrɔ min bɛ yen n'o ye ND16 Dabakan o ye Ɲɔnɔ dugu dɔ ye o dugu a dugutigi n'o ye Brahima Traoré limanaw a kɛra sababu ye ale yɛrɛ ye dugu bila pewu ka taa Ɲɔnɔ dugu wɛrɛ la n'o ye B10 ye donsow bɛ ka ale kɔlɔsi o yɔrɔ kofɔlen in na ye hali ko ND16 a conseiller dɔ fana bɛ yen n'o ye Agisa Traoré o fana bolila ka bɔ u ka dugu la limanaw ka sababu kɛ Bamaci wale tigilamaw u kɛmɛ ka daga sigi sigidalamaw da la n'a fɔra ko maaw sara maa minnu bɛ yen n'olu sɛbɛkɔrɔ jenina limanaw maa dɔn maa fasugu min don nka kibaruyaw bɛ ka bɔ k'a fɔ ko ye Mali armée nɔ ye mun b'a jira k'a fɔ o ye Mali armée nɔ ye k'a sɔrɔ dun Bamaci wale tigilama minnu bɛ yen n'olu kɛmɛ ka daga sigi sigidalamaw da la ko olu de nɔ tɛ limanaw nin bɛɛ lajɛlen ye Bamacimaw ka dalayini walew de ye min bɛ se ka maaw ɲinɛ ko yɛrɛ kɔ n'o ye ko gɛlɛnw ye limanaw kuma ninnu bɛ ɲɔgɔn dafa min ye le soir de Bamako ye ale kumana halisa o walejugu kelen ninnu siratigɛ la a jarala k'a fɔ ko Mauritanie ka den maa 15 ɲɔgɔnna k'olu tunucogo ma dɔn olu la Mauritanie jamana ɲɛmɔgɔ kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu jɔrɔlen don o ko la kosɛbɛ wa ko u tununa Mali dugukolo de sanfɛ soir de Bamako y'i da don a la a y'a jira k'a fɔ min ye Mauritanie gouvernement ye ntɛnɛn tɛmɛnen
u y'a jira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli ka dayɛlɛ ma olu ka jamanaden ma 15 ɲɔgɔn na a na kɛ ko Mali ni Mauritanie cɛ dancɛ min bɛ yen kunungo araba u ye kunnafoni di u ka ministre min yɛrɛ bɛ yen n'o b'u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kuɲɛ kunna ale ye ɲɛfɔli min kɛ a ye wele bila min ye Mali ka dasigiden min bɛ Mauritanie jamana kan limanaw k'a wele k'a ɲininka a dalakan na a na kɛ ko in kɛra a ma bɛn u ma sabu u yɛrɛ ka fɔla min ye u ka Mauritanie ka den ma 15 ye minnu tununa yɔrɔ min bɛ yen ni o bɛ Mali ni Mauritanie dancɛw la a jala k'a fɔ Mauritanie jamanakuntigi Gazouani a ka jamanadenw caman de bɛ yen minnu jɔrɔlen don nin ko in na u t'a dɔn a ko kɛra cogo min na waati min na limanaw Mali bɛ ka sira kuraw dayɛlɛ Mauritanie yɛrɛ b'o la ka CEDEAO ka ɲangiw fɛ yɔrɔ Mali ni jamana wɛrɛw tɔ i n'a fɔ Côte d'Ivoire ni Sénégal an n'olu cɛ frontières datugulen don ka sababu kɛ CEDEAO ka ɲangini ye Mali ye sira kura minnu bɔ Mauritanie jamana b'o la ko an bɛ taa an ka feerefɛnw feere walasa a bɛ se ka yɛlɛ kɔgɔji kan ka taa jamana wɛrɛw la cogo min na waati kelen ni ɲɔgɔnna waleya o kuma bɛ fɔ k'a fɔ ayiwa Mauritanie jamanaden ma 15 ko olu tununa Mali dugukolo sanfɛ tunucogo ma dɔn o la Mauritanie jamanakuntigiw kɔni kɛmɛ ka jalaki bin limanaw Mali armée de k'a fɔ ko kumakan dɔ bɛ yen hali n'a sɔrɔ kumakan in a tiɲɛ na nkalon maa t'a dɔn maa min kumakan don walima ko Mali armée Mali sɔrɔdasi dɔw olu de kumakan b'a la nka maa kɔni t'a dɔn limanaw sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bolo ma fo de ka sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn min ye Mahamudu Ould Enena ale yɛrɛ ye député ye Mauritanie jamana kan ale ko maa 15 min filɛ nin ni u tununa Mali dugukolo sanfɛ ko a ka kan sɛgɛsɛgɛli ka kɛ sabu kumakan min bɛ yen n'o bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ ni maa t'a dɔn ni kumakan ye kumakan sabatilenba ye a dun jirala k'a fɔ ko kumakan in jalaki binnen don Mali armée de kan nka limanaw f'a ka sɛgɛsɛgɛ de a ka dɔn nka an bɛ don min na ko bi Mauritanie jamana ɲɛmɔgɔw bɛ bolo min kan a na kɛ u kɛn bɛ ka sigaba de bi Mali armée kan nin ko in na k'a fɔ ko olu ka maa 15 tununa ko Mali armée k'olu de nɔ don limanaw ayiwa nin t'a damana ko wɛrɛ Soir de Bamako de ka kuma don dɛ o mana bɔ yen an bɛ don le pelinkan kɔnɔna la a kuma na limanaw pelika y'a jira k'a fɔ kɔsa in na kuma min n'a cayara kosɛbɛ n'o ye logements sociaux so minnu bɛ di jamana ɲɛmɔgɔw ma ka di jamanadenw ma se tɛ maa minnu ye ka so jɔ limanaw ni o ko taara wolo ko wɛrɛ la ɲagami a ka kan kuma bɛɛ ka fɔ ni furanjɛla fanga in kɔnɔ fo k'a fɔ de ko yuruguyurugu o donna u ka baara la furanjɛla fanga min yɛrɛ n'a premier ministre docteur Choguel Kokara Maïga limanaw a bɔ i b'a sɔrɔ a ko waleya kuraw minnu bɛ yen n'o ye yuruguyurugu n'a ɲɔgɔnnaw ye ka fɛn ta ka di maa min n'a ma kan walima ka jamana foroba nafolo ka o ta premier ministre docteur Choguel Kokara Maïga limanaw a dala gese kɛrɛw ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen a b'o kuma fɔ ko Mali kura limanaw Mali kura de kan ka jɔ walasa jamanadenw ka se ka u yɛrɛ ye o kɔnɔna la an b'o la waati min na a jarala k'a fɔ so minnu bɛ yen n'o ye logements sociaux ye olu kan ka di jamanadenw ma minnu y'u kan b'a nɔfɛ sira jɛlen kan o minnu m'u kan b'a nɔfɛ sira ɲuman kan o limanaw a lisi nana bɔ maa dɔw na tɔgɔ nana y'a la fo ka taa se premier ministre yɛrɛ a denmuso dɔ ma yɔrɔ kɔsa in na Choguel Kokara Maïga a yɛrɛ bɔra ka ɲɛfɔli caman kɛ a ko ale denmuso tɔgɔ yera ko in na k'a sɔrɔ ale yɛrɛ t'a kalama wa min ye ministre min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ Soko kunna o fana y'a jira k'a fɔ lisi bɔra ka bila maaw ka bolo kan k'a sɔrɔ ale yɛrɛ t'a kalama limanaw u bɛ se ka jo bɛ se ka di u ma kɛ nka jo min bɛ di u ma limanaw o ye k'a fɔ tiɲɛ don olu de bɛ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛma n'a sɔrɔla ko commission d'attribution min bɛ yen jɛkulu min bɛ yen ni o de b'a a ko bɛɛ lajɛlen kunna olu dun tɛ se ka baara kɛ u yɛrɛ ma k'a sɔrɔ ɲɛmaaw m'a fɔ ayiwa a y'a kɛ tan nka ni premier ministre ko a t'a kalama min ye ministre min bɛ yen n'o bɛ Soko ni dugukolo ko kunna ale fana ko a t'a kalama limanaw a ka kan u ye waleya min kɛ o ye de ka baara in jɔ fɔlɔ baara min n'a jɔra nin ye o tɛ se ka kɛ ka ko yɛrɛ jɛya jamanadenw sabu ko yɛrɛ kɛmɛ bi limanaw danaya tɛ foyi la bilen maa si dan tɛ maa si la commission tala kana ci kura ye ka commission d'attribution kura ka o sigi limanaw ɲininkali damadɔ bɛ pelinkan ye o kɛ k'a jira k'a fɔ ko ni commission kura sigira o commission in a nana waleya min kɛra maa minnu bɛ yen ni olu y'u ni waleya kɛ u na segin ka
a ko ka jɛya jamanadenw ka u taafan dɔ wa u nafan n'u taafan dɔ o mana bɔ yen nɔ minnu bɛ yen n'o olu y'a ɲini limanaw sariya kɔnɔna la ni a dira olu ma olu ka hakɛ fana don yalima olu fana ka sow bɛna bɔsi u la nin cogoya in na wa limanaw u bɛɛ lajɛlen ɲininkali minnu ni commission d'attribution kura min n'a sigira n'ale de bɛ se k'o jaabi wa ale de bɛ se ka baara kɛ walasa ka o ko jɛya jamanadenw ye pelinkan y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko commission d'attribution kura sigira limanaw a man ka da o ma baara wɛrɛw kan ka fara nin sodin kan walasa maaw kana se ka fɔɲɔgɔnkɔ ko kura sabu ni fɔɲɔgɔnkɔ wɛrɛ nana kɛ nin ko in na limanaw a ko bɛ sɔn ka cɛ juguya kosɛbɛ a ka kan n'a ma ɲɛ ko commission kura sigira limanaw minnu bɛ yen ni olu y'a ɲini sariya kan minnu y'a ɲini tiɲɛ kan ko a ka kɛ yɛrɛ u ka jabaranisoba limanaw Mali télévision soba u ka t'u sigi o kan fɛn fɛn bɛ yen ko min y'a ɲini sariya kan u k'o tɔgɔ fɔ karisa ni karisa y'a ɲini u tɔgɔ filɛ nin wa u kana da o ma ka huissier dɔ ɲini huissier min ni o bɛ se k'i sigi a ko kunna limanaw u k'a ko sɛgɛsɛgɛ u nɔfɛ n'o tɛ commission sigira tiɲɛ don nka commission bɛ tila ka yɔrɔ Mali kɔnɔna la yan kɛrɛfɛma limanaw o tɛ se ka bɔ Mali ko foyi la bilen sabu Mali foroba cakɛrɛw n'a ɲɔgɔnna caman danaya tɛ foyi la bilen i mana baara di maa o maa ma i b'a sɔrɔ u bɛ taa a kɛ ko wɛrɛ ye nagakɔrɔ ko o bɛ ko min na limanaw a ka kɛ foroba ko ye a ka da kɛnɛ kan bɛɛ k'a ye panbarapa n'o tɛ kɔsa in na kuma minnu fɔra k'a fɔ min bɛ tali kɛ CNT kɛrɛfɛmaw walima min bɛ premier ministre yɛrɛ kɛrɛfɛmaw ani gouvernement kɛrɛfɛmaw k'olu de da donna ko in na wa a dira olu de ma tiɲɛ don bɛɛ n'a ka kan dɛ nka a ko fana ka ɲini jɛlenya kan pelinkan de ye nin fɔ dɛ limanaw aw bonya bɛ kunnafoni la n'an bɔra yen an bɛ don fasidi sɛbɛn l'essor a kɔnɔna la a kumana l'essor kumana ko don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o talen don ka di musolakaw ma limanaw k'u ka hakɛw ɲini min ye marisi kalo tile 8 san 2022 o baaraw kɛra o seliw kɛra kunungo diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna la Mali ma to kɔ Mali musolakaw olu ye don ɲɛnamaya kunungo yɔrɔ min bɛ yen ni o ye boulevard de l'indépendance ye bɔlɔnba min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don an ka yɛrɛma hɔrɔnya la limanaw ko jamana ɲɛmɔgɔw ka tɛmɛ ni premier ministre docteur Sogɛl Kokala Mayiga yɔrɔ ale tun bɛ kɛnɛ in ka ye a ye kumakan min fɔ o ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ o bɛ musow yɔrɔ muso minnu bɛ yen bi ni ko yɛlɛma limanaw o tɛ se ka kɛ musolakaw kɔ abada walasa premier ministre a da donna ɲina baabuba min tara n'o de ye bɛɛ ka kɛ kelen ye walasa sini bɛ se ka ja cogo min na baara in an y'a fɔ ten min bɛ tali kɛ premier ministre yɛrɛ kɔfɛ ministre min bɛ yen n'o bɛ muso den ni denbaya ka koɲɛ kunna madame Wadije Fune Kulubali ale tun bɛ kɛnɛ ka yen nɔ ka taa se CNT ɲɛmɔgɔba n'o ye colonel Maliki Diaw fo ka taa se musow ka jɛkulu minnu bɛ plateforme des femmes leaders du Mali madame Mama Kouate ani groupe de dialogue autonomisation des femmes François Picard ani maa welele caman musolakaw la olu tun bɛ a ko kɛnɛ ka yen nɔ l'essor ka fɔ la boulevard de l'indépendance a fara kunu dɛbɛdɛbɛ musow la ka u ka seli ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ an bɛ waati min ko sisan limana waati yɛrɛ na cogoya jamana bɛ ka baara cogo min na an bɛ furanjɛla fanga kɔnɔ malikurako kuma de bɛ sen na o malikurako kuma ka tɛmɛ ni minisiriso min bɛ musow ni den ni denbaya ka koɲɛ kunna u y'a ɲini Mali yɛrɛ kɔnɔna la ɲina ka kuma babu min kan o ye ko musow ka kɛwale u jɔyɔrɔ ye mun ye malikura jɔli la o de kuma fɔra kunungo boulevard de l'indépendance kan musow bɛɛ lajɛlen k'u yɛrɛ ye jamana kura a jɔli la premier ministre a ye kuma ta limanaw a ka kuma bolila fɛn 3 kan fɔlɔ ye mun ye a fɔlɔ la limanaw ka premier n'a fɔ jamana kuntigi colonel Asimi Goïta ko a ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen bɛ musow yɔrɔ min bɛ tali kɛ Mondoro walijugu min kɛra kɔsa in na ko u bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu tora o la a y'i da don o la o kɛra ka kuma fɔlɔw ye min ye 8 mars yɛrɛ a seli limanaw musow de ka seli don a jarala k'a fɔ 8 mars kan ka kɛ kɛnɛ ye premier ministre Sogɛl Kokala Mayiga ka fɔ la
ka tasibila kɛ ka ɲɛsin musolakaw ma minnu bɛ ni olu ye finitigiw ye minnu bɛ ni olu bɛ cɛsiri la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen jamana min ye jamana ye a bɛ se ka kisi ka bɔ walijugu tigilamaw ma cogo min na o la premier ministre docteur Sogɛl Kokala Mayiga jamana a y'i da don jamana yɛrɛ fana bɛ lahala min na juguw bɛ ka dantɛmɛ wale min ta ka ɲɛsin Mali ma premier ministre a y'i da don o la a ko nin waati in na jamana ko malidenw k'u sigi ni fiɲɛ yɛlɛmani ye dɛ sabu ko don bɛ don nataw la ko ma jugu caman de bɛ yen minnu bɛ se ka jamana yɛrɛ ka kɛwale jugu ta ka ɲɛsin a ma walasa ka fereke don a sen na premier ministre y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye kow ye ko minnu ni jamanadenw kan k'u sigi k'a kɔnɔ sabu k'u ɲɛ bɛ min na bi o ye k'a fɔ maa caman de labɛnnen don minnu bɛ ka jakolonw nɔrɔ Mali la minnu bɛ ka kumakolonw ta ka ɲɛsin Mali ma walasa jamana ɲɛmɔgɔw ka baara fereke bɛ se ka don a la cogo min na ko nka o tɛna jamana ɲɛmɔgɔw u tɛna u saliya u ka baara la n'o tɛ ko min bɛ tali kɛ waleya minnu kɛra kɔsa in na ŋunuŋunukanw bɛ sen na jamanaw ka an ka Mali armée ka nkalon caman de da la k'a sɔrɔ don tiɲɛ tɛ a la o la premier ministre y'a jira k'a fɔ nin seli in kɛnɛ kan n'o ye musolakaw ka seli ye a b'a ɲini musow fɛ jamanaw u ka fara ɲɔgɔn kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ a kɛra sira o sira ye walasa min ye gouvernement ye a bɛ se ka se donni kɔrɔla la cogo min na jamanaw kunnafoni filɛ an ye nin bɔ l'essor ale kɔnɔ n'an bɔra l'essor kɔnɔ an bɛ don fasidi sɛbɛn info matin kɔnɔna la a kumana jamanaw info matin kumana bi a ka kuma kɛra mun ye ko ayiwa jɛkulu dɔw bɛ ka poyi minnu bɛ ka colonel Asimi Goita ko k'a ɲini a fɛ ko a k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ ko nka ninnu ye taɲininaw de ye n k'a fɔ fasidi sɛbɛn info matin ka kuma de don jamanaw a ko a bɛ waati damadɔ bɔ sisan taɲinina dɔw bɛ yen u ka laɲini tɛ foyi ye ko ka colonel Asimi Goita k'a su jamanaw k'a fɔ ko a k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ k'a sɔrɔ dun ni ye Mali sariya min bɛ yen ni baara bɛ ka kɛ n'o ye charte ye charte yɛrɛ ko colonel Asimi Goita jamanakuntigi premier ministre ko nin si man ka i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ kalataw n'olu sera ni charte y'o fɔ o ye sariya ye bɛn kɛra o kan jamanaw munna jɛkulu kura wɛrɛw bɛna u sigi k'a fɔ k'olu b'a ɲini colonel Asimi Goita fɛ k'a k'i kanbɔ fanga nɔfɛ o tuma nin jɛkulu ninnu k'u tɛ sariya de dɔn wa walima u ma sariya ɲini k'a dɔn de ko jɛkulu dɔ bɛ association club des amis ko Asimi Kanu mouvement Asimi Kanubaw ko olu ye kunnafoni dɔ kɛ alamisa tɛmɛnen na jamanaw ko faama ka ko ma se yɔrɔ min na faama kɔrɔsigibaw olu de ka ko bɛ se o yɔrɔ la jamanaw a jala k'a fɔ ni maa kofɔlen minnu bɛ yen ni sanga ni waati bɛɛ lajɛlen u tɛ waati bɔ waati la olu kɔni mana ye tiɲɛ yɛrɛ la n'an wulila ka nin waleya in kɛ walima n'an farala ɲɔgɔn kan ka jamanakuntigi k'a dɛmɛ walima ka a kulokɔrɔ kuma dumanw f'a ye jamanaw a dɔ bɛ dɔ la an bɛ se ka nafa sɔrɔ a la ko a na kɛ ninnu ka jɛkulu ninnu ta ye nin n'a ɲɔgɔnnaw de ye jɛkulu in yɛrɛ k'a ɲɛmaa dɔ ye Daramani Sangare info matin de bɛ ka nin fɔ ta jamanaw k'a fɔ ko u ye nin kuma min fɔ nin ye ko ayiwa k'u bɛ fɛ ka colonel Asimi Goita ko k'a dɛmɛ a k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ ko a tɛ bila minɛn foyi kɔnɔ jamanaw ni taɲini yɛrɛ tɛ n'o tɛ maa dɔw tun bɛ jamana kɔnɔ yan minnu ye nin ɲɔgɔnna kumaw fɔ minnu sigi wuli jamanaw nin kuma kelen de b'u da n'o ye colonel Asimi Goita ale k'i kanbɔ fanga nɔfɛ o ye jɛkulu ye n'u kama ko appel citoyen pour la réussite de la transition ACRT faso ka wele o kuma lasela Isa Kawjim ani a tun bɛ M5 RSP kɔnɔ jamanaw ale Isa Kawjim waati tɛmɛnenw la a sigi o sigi a wuli o wuli ko imperturbable patriote colonel Asimi Goita jamanaw o ye maa min bɛ yen ni o ye jamanakuntigi ye ni maa si tɛ se ka fereke don a senna ka olu sigilen to yen wa maa do fasoden ɲuman do jamanaw ko a k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ ni maa bɛ a sugandi k'a fɔ ko ayiwa a ka kɛ olu ka cɛbɔ ye o ye olu ACRT faso ka wele jɔnni y'o kuma fɔ yan an ka jamana kɔnɔ yan o ma mɛn yɛrɛ o ye Isa Kawjim limanaw o kɛra jago ɲuman farako ye Isa Kawjim bi an bɛ don min ko bi maa min yɛrɛ kɔgɔ dan bɛ furanjɛla fanga in na Isa Kawjim bɛ o maa kofɔlenw cɛ la k'u t'u miiri o Isa Kawjim min na o ta kɛra cogo min na ka na laban nin cogoya la ko u k'a dɔn k'a fɔ ka tugu maa nɔfɛ k'a fɔ n b'i kulokɔrɔ kuma duman f'i ye jamanaw a tɛ taa laban foyi la
yɛrɛ ko yɛrɛ kɔ ko nka colonel Asimi Goita a fana tora a kana sigi ka kulokɔrɔ kuma dumanw lamɛn minnu b'a fɔ a kɛ tan an bɛ tugu i nɔfɛ an bɛ sa i nɔfɛ limanaw maa caman bɛ yen u b'a fɔ n bɛ sa i nɔfɛ sini o de bɛ tila k'a fɔ ayiwa an b'i gɛn ka bɔ fanga la kunnafoni filɛ limanaw tɛ ne ka kuma ye an y'a bɔ info matin de kɔnɔ an bɛ don min ye l'indépendant kɔnɔna la indépendant an bɛ sɔrɔ ka kun cɛ ni ale ye limanaw indépendant kumana a ko sanubɔyɔrɔ min bɛ Mali kɔnɔna la yan n'u k'a ma ko Siama sanubɔyɔrɔ mine d'or de Siama ko dɔ farala ale ka sanubɔ hakɛw kan ka ta san 2023 fo ka taa bila san 2026 la l'indépendant y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye baara boloda kura de bilalen sen kan société min filɛ nin n'u k'a ma ko Resolute Mining ale de ye kunnafoni in bɔ ka bin min bɛ tali kɛ Siama ale sanubɔyɔrɔ ko ka min filɛ Sikaso mara kɔnɔna la a kun jarala k'a fɔ san natɔ in yɛrɛ la ko Siama sanubɔyɔrɔ a kun kan ka datugu ko nka ko yamaruya dira k'a fɔ Siama a sanubɔyɔrɔ ko dɔnna fara a kan hali n'a sɔrɔla sanu tɛ sɔrɔ yen bilen nka min ye dugujukɔrɔ minɛn minnu bɛ yen i n'a fɔ bauxite n'a ɲɔgɔnnaw ani fɛn wɛrɛw nɛgɛ wɛrɛ minnu bɛ yen n'o bɛ sɔrɔ a jukɔrɔ la a jala k'a fɔ ko o yamaruya dira Siama a sanubɔyɔrɔ in ma walasa ka se ka baara ka tɛmɛ ni a ye limanaw o de bɛ senna o de kunnafoni bɔra ka bin a jala k'a fɔ Siama sanubɔyɔrɔ in yɛrɛ limanaw ko sanu bɛ se ka bɔ a la fo san 2037 o ye simako ye dɛ ko nka yɔrɔ min fana bɛ yen n'o ye tabakɔrɔni o dugujukɔrɔla ko sanu bɛ se ka bɔ o fana na fo san 2024 natɔw la san 8 walima san 10 bi kɔfɛ a jala k'a fɔ nin sanubɔyɔrɔ in a bɛ se ka o si sɔrɔ o de la kunnafoni bɔra ka bin k'a fɔ yamaruya dira min ye sanubɔyɔrɔ min bɛ yen n'u kama Resolute Mining n'a bɛ ka sanubɔ Siama ale fanfɛlaw la limanaw ko yamaruya dira u ma san natɔw la u ka se ka tɛmɛ n'u ka baara ye limanaw l'indépendant de y'a fɔ a bɛ dansigi kɛ kunnafoni gafew la an sera ka min lakale aw ye ka bɛn ni waati ye o tuma an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka filɛliko ɲuman a n'a ka lamɛniko ɲuman na an b'an dɛmɛbaaw fɔ n'o ye Kanam ani Amo maaw ye olu de kɛlen don ka jɛmukan in sɔgɔrɔma don do an tɛ ɲinɛ o kɔ baarakɛla bɛɛ lajɛlen an filɛbaaw an b'a fɔ aw ni ce a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ